bamananga inga gele bamananga inga gele bamananga Segu bamananga inga gele mbeto sidon an filɛlibagaw ani an lamɛnbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn fo y'a fɔ i kɛyɔrɔw la ni an sigilen ye Donkibaru ale kɛnɛ ka fasolikɛjɛkulu olu kɛlen kɔ ka madali kɛ nanzarakan na anw bɛna ka na bamayɛlɛma aw ye an ka bamanankan jɛlen na o b'a jira k'a fɔ min bɛ bɔ anw da o tɛ anw ka ko dilanlen ye walasa gafe caman bɛ an bolokɔrɔ bidon na min ye indépendant ye ka taa se indicateur du renouveau ma a n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛ an bolokɔrɔ bidon in na kunnafoni fɔlɔ an bɛ gafe min ta a bɛ fɔ o ma ko indépendant nin y'u ka bɔ ko 5602 arabadon bɔlidon min bɛnna nɔfɛburu kalo tile 30 ma san 2022 fasiri kɛ b'a ka fɔ la a ko an ka taa Mali polisilakaw olu kun kan k'o kibaruya la kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka polisiso min bɛ 14e arrondissement ale kofɔ ACI 2000 la lamɛnbaaw kunnafoniw y'a jira k'a fɔ min ye anw ka polisiw ala n'u ka wulikajɔ a n'u ka dɔdɔdɔri k'a kɛra sababu ye tɛgɛ dara tiɲɛni kɛra maa 4 olu kan tɛgɛ dara maa mun ka Konowari jamana den bɛ a la ka taa se Togo jamana den ma ale ni min ye Cameroun jamana o den maa 2 ninnu bɛɛ lajɛlen ye maaw ye mun minɛna ka sababu kɛ u ka taabolo ye suɲɛli wale ye ani ka bin maaw ka k'u bolofɛ ndaraki u la ɲɛjugu ɲɛɲuman o de u ka taabolo ye lamɛnbaaw n'i ye kunnafoniw nacogo lajɛ i b'a ye k'a fɔ waati tɛmɛlenw na fo ka se nin waati ninnu ma min ye binkani wale caman olu kɛra ACI 2000 kɔnɔna na ka taa maaw ka bolimafɛn a jɔlen sɔrɔ ka a paraprise ci k'u ka nafololafɛnw ta ka tunu ni a ye o caman kɛra ACI 2000 kɔnɔ o wale ninnu kɛlen polisiw olu kɔni ye wulikajɔ a boloda ni o ye 14e arrondissement a polisiw ye walasa tɛgɛ bɛ se ka da ni maa kofɔlen ninnu kan lamɛnbaaw fasiri kɛbaaw y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ko ni ko ne tɛ sɛgɛn tɛ ɲina a dɔ la kɔni ko bɛ bɔ a la don dɔ wa a ma ɲa min kɔ ko bɔra la ka sababu kɛ min ye 14e arrondissement a polisiw ka wulikajɔ a kɛra sababu ye ka nin maa kofɔlen ninnu ka tɛgɛ da u ka wa nin waati na u bɛɛ lajɛlen kɔni ka ko bilalen don kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan an y'a fɔ aw ye cogo min na min ye Côte d'Ivoire jamana ale den kelen bɛ a la ale yɛrɛ tɔgɔ ye Ngato Yannick ye min ye Togo jamana ale den bɛ a la ale tɔgɔ ye K6 ye fo ka taa se min ye k'a dɔn k'a fɔ Cameroun jamana den 2 ML Marie ale ni NG Alexis ninnu bɛɛ lajɛlen Cameroun jamana a denw de ye lamɛnbaaw kunnafoniw y'a jira k'a fɔ nin waati na nin maa kofɔlen ninnu kɔni u ka kow bila an bɛ kiiri tigilamɔgɔw olu ka bolo kan n'an bɔra ye hali bi an bɛ taa ni kunnafoni ye kibaruya a bɛ tali kɛ min ye anw ka minisiri min ka baara ɲɛsin bɛ diinɛ ko ani anw ka laadala kow bɛɛ lajɛlen ma ni o ye le ministre des affaires religieuses et du culte et des coutumes Dr Mahamadu Kone lamɛnbaaw kunnafoni y'a jira k'a fɔ ka kɛ ni nɔfɛburu kalo tile 25 tɛmɛlen ye anw ka minisiri in k'a bɔra a kumana ka sababu kɛ min ye Bamakɔ ale juma misiriba min ye fɔɲɔgɔnkɔ caman o bɛ baara dɔ nɔfɛ o misiri kofɔlen in na lamɛnbaaw kunnafoni y'a jira k'a fɔ min ye sefa wari miliyɔn 200 ani miliyɔn 20 ye ko o ye musaka ye min ye maa dɔ ye musaka min ta k'a ɲɛsin misiriba ale ɲɛgɛnw jɔliw ma ni dun y'a lajɛ nin waati laban na musaka n'a dagosi bonyana ka se hakɛ dɔ ma a dɔ la kɔni a bɛ bɔ fan min fɛ yalima a musaka a tigi y'a sɔrɔ cogo min na o sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ e bolo da kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa dɔ bɛ ale yɛrɛ tɔgɔ ye Haruna Sawadogo ye Haruna Sawadogo ale ye min ye Burkina Faso jamana o den don kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ale de ye musaka di misiriba ale commission maaw ma walasa u ka se ka ɲɛgɛnw jɔ wa sani ɲɛgɛn ka jɔ maaw nana bɔ min kalama min ye étage belebele o de bɛ ka wuli wa o ye wale wɛrɛw ye mun kuma boloda ko o baara ka kɛ ni nafolo ye walasa a ko bɛɛ lajɛlen ka sɛgɛsɛgɛ k'a ɲini k'a ɲɛdɔn min ye anw ka ministre des affaires religieuses du culte et des coutumes Dr Mahamadu Kone ale ye danganiya ta k'a jira k'a fɔ ko ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri nin waati in na sani sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ ka ko tiɲɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn
lambaw n'an bɔra ye hali bi an bɛ taa ni kunnafoni ye ni waati na min ye projet belebele dɔ bɛ yen kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko o sigira maa mun ni ludura bɛ o ka ludura min ɲɛsinnen don yeli ma ni o ye handicapé visuels ye ɲɛko banatɔw. Kunnafoni y'a jira k'a fɔ association dɔ bɛ ni o ye faraɲɔgɔnkan jɛkulu ye a yɛrɛ tɔgɔ ye ko cɛsiri olu ye wulikajɔ kɔni kɛ ka kɛɲɛ ni dɔgɔkunkuncɛ tɛmɛlen ka projet dɔ sigi sen kan projet min ka baara bɛna ɲɛsin maa mun ni ala ye olu lajarabi ni ɲɛko problème ye ka se ka olu kɔni kɔkɔrɔma don walasa u yɛrɛ ka se k'u yɛrɛ jati jamanaden ye maa tɔw cɛla kɛnɛya sabatilen don maa mun yɔrɔ ni o ye inclusivité. O hokumu kɔnɔ kunnafoni y'a jira k'a fɔ association belebele n'a ɲɛmaaba yɛrɛ ye madame Aminata Nanpe Sidibe ale y'a jira k'a fɔ ko nin miirina in a ma dabɔ dɔwɛrɛ kama fɔ n'a kɛra ka se ka maaw kɔkɔrɔma don k'u dɛmɛ walasa diɲɛnabɔ a yɛrɛ bɛ se ka ja u bolo cogo min na o de hokumu kɔnɔ ni projet ba in a sigira sen kan maa wɛrɛ kuma ta min ye Kawu Abdramane Jalo ye ale y'i k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na anw ka minisiri min ka baara ɲɛsin bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kow bɛɛ lajɛlen ma ale tun ye o ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen nin lajɛ a kɛnɛ kan a fana ye foli ni tanuli ta k'a di kɛrɛnkɛrɛnnenya na min ye k'a dɔn k'a fɔ association a ɲɛmaaba ni o ye madame Sidibe Aminata Nanpe Sidibe. Lamɛnbaaw n'an bɔra ye an bɛ indicateur de renouveau an bɛ ale ta. Kunnafoni y'a jira k'a fɔ siga tɛ min na min ye Mali ale marabaa jɛkulu ka kɛɲɛ ni ka tɛmɛ ni an ka minisiri min ka baara ɲɛsin bɛ dugujukɔrɔ nafolow kow bɛɛ lajɛlen ma Lamini Selu Tarawele ale kɔni a bɔra a ye danganiya ta a ye danganiya min ta a bɛ tali kɛ min ye an ka dugujukɔrɔ nafolo walasa ka se ka yamaruya di kɛnyɛrɛ kɛbaaw ma u ka se ka dugujukɔrɔ nafolo a ɲini Mali a sariyaw kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen na a jirala k'a fɔ nin waati laban na dabolo caman yera kɔnɔ min ni sariya kow tɛ taa kosɛbɛ. O kama walasa ka se ka kow bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kelen kan min ye Lamini Selu Tarawele anw ka ministre de l'énergie et de l'eau et des mines ale kɔni bɔra k'a jira k'a fɔ ka dan i k'a dɔn k'a fɔ o don masina na min ye permis d'exploitation kow tɛ di maa si ma fɔ n'a sɔrɔ kow bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔra k'u sigi sen kelen kan waati min na lamɛnbaaw. N'an bɔra yen sa nin waati na an bɛ kunnafoni wɛrɛ min da aw tulo kan o bɛ tali kɛ CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen Mali ale gɛlɛya hukumu kɔnɔna na ni o ye Goodluck Jonathan ye. Goodluck Jonathan n'i ye ale lajɛ ale ye Nigeria jamana a masakɛkɔrɔ ye wa Mali ka gɛlɛya cunnen i k'a dɔn k'a fɔ ale de sugandira farafinna tilebiyanfan tɔnba min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko CEDEAO olu ye ale kɔni kɛ ciden ye u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ. O hokumu kɔnɔ min ye Goodluck Jonathan ye ka kɛɲɛ ni tarata don ye ale ye bisimila minɛ Bamakɔ faaba kɔnɔna na a ka bisimilali kɛnɛ kan min ye anw ka minisiri min ka baara ɲɛsin bɛ Mali ale ni jamana wɛrɛ cɛko ɲɛnabɔliw baaraw bɛɛ lajɛlen ma ni o ye Abdoulaye Diop ye o de ye a bisimila. Bisimila kɛlen min ye ciden kɛrɛnkɛrɛnlen ye kɔrɔfɔ min bɔra da a y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye ale kɔni cunna Mali kɔnɔ o de ye ka na Mali marabaa jɛkulu ka na bɔɲɔgɔnye kɛ u ye k'a lajɛ baara mun bolo dalen don layidu mun ta an bɛ CEDEAO ye yala a baaraw u bɛ ka taa u taacogo la wa. O hokumu kɔnɔ min y'i k'a dɔn k'a fɔ Goodluck Jonathan ani kunkɔrɔta ani nisɔndiya caman bɔra Mali la k'a sababu kɛ a y'a jira k'a fɔ Mali a marabaa jɛkulu u ye layidu mun ta CEDEAO ye n'a taara bawolo min ye gɛrɛndɛ wulila ka bɔ Mali kan ni o ye sanction ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na ko Mali a b'a la ka taa ni o sira ye sagana waati bɛɛ lajɛlen na. Goodluck Jonathan a y'a jira k'a fɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ ka kɛɲɛ ni sariyasun ale falilen fo ka taa se vote ale labɛnni ko ma baara ɲɛbila fɛn fɛn kan ka kɛ o kow la min ye jamana marabaaw ye k'u bɛ ka taa ni o siraw ye. O hokumu kɔnɔ a jira an bɛ k'a fɔ min ye décembre kalo ale yɛrɛ tile 4 ye nin jɛkuluba ni o ye CEDEAO ye u na ɲɔgɔn bɛn dɔ kɛ Abuja ni o ye Nigeria ale faaba ye. O kama sa min ye Goodluck Jonathan ye ale ka taama in a dabɔkun bɛ de ka na Mali a kibaruyaw bɛɛ lajɛlen ɲini ka laban maa mun y'a ci ni o ye chef d'État ye ka se ka kibaruya jɔnjɔn di olu ma min bɛ kɛ sababu ye u fɛnɛ ka se ka a dɔn min bɛ Mali kɔnɔ nin waati na ka tali kɛ waati latɛmɛ faga ale n'a ka taabolow la.
lambaw n'an bɔra yen sa hali bi an bɛ taa ni kunnafoni ye kunnafoniw y'a jira k'a fɔ min ye États-Unis ni o ye l'Amérique jamana ye ka tɛmɛ ni u ka marabajɛkulu ye fo ka taa se u ka lasigiden bɛ faso Mali kɔnɔ ni o y'u ka ambassadeur ye kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni tarata ye novembre kalo ale tile 29 min ye véhicule blindé kisɛ tɛ bolimafɛn min don wa a kolo ka gɛlɛn kosɛbɛ min ye Amérique jamana k'a ye o fila kɔnta k'o di anw ka finitigila ka jɛkulu dɔ ma n'a fɔ ma ko groupement spécial d'intervention de la gendarmerie nationale GCGN lambaw bolimafɛn fila in dama kɛ o ma min ye a maɲɔgɔnna tɔw ye ni o ye kitiw ye fo ka taa se ni minɛn mun tiɲɛna olu bɛ se ka falen ni o ye pièce de rechange ye o fana caman dira faso Mali ma lambaw fasirikɛbaw y'a jira k'a fɔ nin bonya belebele in n'a bɔra l'Amérique jamana yɔrɔ k'a ta k'a ɲɛsin faso Mali ma kɛrɛnkɛrɛnyana a finitigilakaw k'a kɛra bonya ye Mali ye min minɛ ni a bolo fila ye wa u ye foli ni tanuli di i k'a dɔn k'a fɔ l'Amérique jamana a maraba jɛkulu ma k'a fɔ u ni ce u ka don o don dɛmɛna k'a ta k'a ɲɛsin faso Mali ma saga na waati bɛɛ lajɛlen na lambaw n'an bɔra yen an bɛ kibaruya wɛrɛ min da aw tulo kan o ye lakana ale kunkanko kibaruyaw ye fasirikɛbaw ka fɔ la u ko an ka taa Kucalakaw fɛ yen Kucalakaw fɛ yen ka kɛɲɛ ni ntɛnɛn ye novembre kalo ale tile 28 san 2022 min ye anw ka finitigilakaw u ka bolimafɛn waati min u bɛ kuri ale ni Yoroso ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ lajɛlen ye Kucala ale mara kɔnɔna ye anw ka soldasiw ka bolimafɛn k'a yɛlɛla mugujugu kan mugujugu min kun dogon bɛ dugumakolo jukɔrɔla la a taara bawolo min na mugujugu ale pɛrɛnna a kɛra sababu ye Mali soldasi maa fila olu bɔnɛna o nin na maa 4 wɛrɛ bɛ yen olu jokinna lambaw fasirikɛbaw y'a jira k'a fɔ ni waati laban na min ye kulu maramafɛntigiw ye fo ka taa se jadiwale ale kɛbaw ma ko u senɔ a cɛya an bɛ kosɛbɛ Kucala ale mara kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ o misali tɛ dɔwɛrɛ saga na waati bɛɛ lajɛlen n'i m'a mɛn ko maa darakila ka tunun na i b'a mɛn k'a fɔ ko soldasiw ka bolimafɛn a yɛlɛla mugujugu dɔ kan yalima saganama jamakulu caman olu kibaruyaw bɛ di soldasiw ma nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na o b'a jira k'a fɔ ko lakana a kan ka jija Kucala a n'a a wolowalaw kɔnɔna na kosɛbɛ waati nataw la lambaw n'an bɔra yen sa ni waati na an bɛna kalanko ale bunakun kan ka kɛɲɛ ni duwakun tɛmɛlen min ye lakɔlidenw ka lafasali tɔnba min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko AM Association des élèves étudiants du Mali u kun ye baara ɲɔngiri o kɔni boloda Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na baara ɲɔngiri ale bolodalen sa Mali a marabaw u wulila u ye kuma ɲɔgɔnyaw ani ɲɔgɔn bɛn caman kɛ o damaw olu taara bɛn min ma o kɛra sababu ye min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka duguma kalanso k'a daminɛ kilasi gale la ka taa bila kilasi 9 na olu ka baaraw kɔni a kun yirala k'a fɔ olu k'a daminɛ ka sababu kɛ bɛnkan kunfɔlɔ dɔw kun sɔrɔla o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min y'i k'a dɔn k'a fɔ kumaɲɔgɔnyaw tɛmɛ kɛra ni o ye o taara bawolo min na min ye AM a ka laɲini fanba caman bɛ yen sɔn kɛra olu ma wa min ye layidu olu caman dira o kɛra sababu ye baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni sigira sen kan wa ntɛnɛn kalan daminɛna Mali a fantan 4 bɛɛ lajɛlen na nin waati na n'an bɔra yen sa hali bi an bɛ to kalanko ale hukumu kɔnɔna na min ye lakɔli karamɔgɔ dɔ bɛ yen ka bɔ Kajolokaw fɛ Sikaso mara ale kɔnɔna na jɔn ala ko babali wale yalima k'a yira la k'a fɔ k'u na dankari a ka bunadamadenya na ni o ye des menaces d'agression et de mort k'o taara ka ɲɛsin Kajolo ale lakɔli karamɔgɔ dɔ ma lambaw ni kibaruya min n'a bɔra ka bi lakɔli karamɔgɔw u ka lafasali tɔnba min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko le syndicat de l'éducation signataire du protocole d'accord du 15 octobre 2016 olu y'a yira i k'a dɔn k'a fɔ communiqué dɔ senfɛ ko min ye nin wale min bɛ ka ta ka ɲɛsin olu o cakɛɲɔgɔn ma ko o ye fɛn min ye o tɛ bɛn u ma wa u b'a ɲini jamana a marabaw fɛ u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka laban ka lakana a sinsin min ye i k'a dɔn k'a fɔ olu ka cakɛlaw ma u ka
cakɛ yɔrɔw la ni o y'u ka lieu d'affectation ye kunnafoni y'a jira k'a fɔ n'i y'a lajɛ Kajolo ale yɛrɛ bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Sikaso ale mara la wa nin waati na wulikajɔ kɔni bɛ senna cogo min na basigi bɛn ani kelenya o bɛ se ka sinsin lakɔli karamɔgɔ ye ani maa mun kɛ bɛ ka kumaw fɔ réseaux sociaux sanfɛla ko u na dankari a ka bunadamadenya na. Lambaw n'an bɔra yen sa nin waati na an bɛ taa Faransi jamana ale kunkanko kibaruya la. Faransi jamana n'i y'a lajɛ min ye ka kɛɲɛ ni duwakun tɛmɛlen ye Faransi ale marabaajɛkulu olu kɛlen ko ka danganiya ta k'a jira k'a fɔ ko u ka dɛmɛw bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri Mali yɔrɔ k'a sababu kɛ ko Mali ale ni Wagner olu bɛ jɛnna Mali kɔnɔna na. Mali ale kɛlen kɔ ka danganiya in kɔni kibaruya a sɔrɔ min ye anw ka marabaajɛkulu ye olu fana y'a jira k'a fɔ nin ko in bɛ yɔrɔ min na Faransi a ka dɛmɛ bɛ di baɲumankɛtɔn mun ma ni o ye ONG ye ko olu fana bɛɛ lajɛlen ka baara ko o na ɲɔngiri Mali kɔnɔ. Nin wale ninnu kunnafoni y'a jira k'a fɔ ni baɲumankɛjɛkulu Faransi ka dɛmɛ bɛ se mun ma ni olu ka baaraw kɔni ɲɔngirila Mali kɔnɔ k'a bɛ ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ ONG 55 bɔɲɔgɔnko olu de ma. Lambaw kunnafoni y'a jira k'a fɔ ONG 55 n'i ye olu ka baaraw kɔni datugu Mali la bi i b'a ye k'a fɔ min ye Maliyɛn maa 3000 bɔɲɔgɔnko ko olu bɛɛ lajɛlen na u yɛrɛ sɔrɔ ni baara tɛ u bolo. Lambaw kibaruya in a bɔlen ka bi min ye Faransi jamana o kɔni y'a jira k'a fɔ olu bɛ dɛmɛ di Mali ma ni a bɛ t'i jɔ sifɔwari miliyari 18 ani miliyɔn 300 la n'a bɛ ɲɛsin bunadamadenya o dɛmɛ ninnu ma ni o ye aide humanitaire ye. Faransi y'a jira k'a fɔ ale na o bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri. Kunnafoni a bɔra maa min da o de ye Faransi ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale Catherine Colonna wa a jira bɛ k'a fɔ nin danganiya ani nin gɛlɛya min bɛ Mali ale ni Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ k'a na kɛ sababu ye ka se ka i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya caman se malidenw yɛrɛ ma k'a sababu kɛ ONG ni o ye baɲumankɛtɔn ninnu ye a bɛɛ lajɛlen baarakɛlaw ye malidenw de ye. Lambaw n'an bɔra yen nin waati na an bɛ taa an ka ministre de l'économie et des finances ale kunkanko kibaruya la Aluseni Sanu sɔrɔ busuba ministre lambaw kunnafoni y'a jira k'a fɔ ka tali kɛ Mali a ka musaka ni o ye budget 2022 ye danganiyaw kun taara ka se ka baara dɔw kɔni sigi sen kan faso Mali kɔnɔna na. Kunnafoni y'a jira k'a fɔ min ye Aluseni Sanu danganiya mun taara ko a baara caman bɛ u ma se ka tɛnku ala ni musaka ko o gɛlɛya o sababu o kama sa min ye an ka ministre de l'économie et des finances ye a ye danganiyaw ta k'a jira k'a fɔ wulikajɔ a n'a bolo da a bɛ fɔ o ma ko emprunt obligatoire ni o ye k'a ɲini sebatigiw fɛ u ka musaka dɔ di Mali ma walasa Mali a ye danganiya mun ta ka se ka a ka baaraw kɛ faso tɔgɔ la o baara dɔw ka se ka tɛnku san 2022 o hukumu kɔnɔna na. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ min ye sifɔwari miliyari 100 ani miliyari 20 ye Mali a mako bɛ o de la ka kɛɲɛ ni bidon ye min bɛ kɛ sababu ye u ye layidu mun ta ka laban o layidu olu ka se ka timɛ min ye baara ye faso Mali ale tɔ la. N'an bɔra yen lambaw kunnafoniw y'a jira k'a fɔ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya indicateur du renouveau kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko yala Mali transition ko kogo ko a pɛrɛnna wa bamananw ka kuma do ko ni kogo pɛrɛnna min ye ɲɛbɛrɛ ani fɛn ɲɛnama tɔw olu bɛ don yɔrɔ sɔrɔ. Kasirike b'a ka fɔ la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Mali transition ni o ye cɛmancɛ fanga ye a waati yɛrɛ tɔ tɛ tɛmɛ kalo 16 ka tuguni ka sababu kɛ min ye jamanakuntigi kalafili ye o boloda bɛ ka bɛn ni février kalo san 2024 o b'a jira k'a fɔ transition a kundama tɔ tɛ tɛmɛ kalo 16 kan ko nka ko n'i y'a lajɛ nin waati laban na maa mun yira ni transition a dɛmɛli ye ɲɛjugu ɲɛɲuman n'u ko transition an bɛ sa nɔfɛ transition ka wale ɲumanw u bɛ olu fɔ ko o maa kelenw de yɛlɛma bɛ ka kɛ maaw ye bi mun bɛ ka transition a dana da u bɛ ka kibaruyaw ta ka ɲɛsin transition ma kibaruya mun ni k'a dɔn k'a fɔ a tɛ taa transition a kanu na abada.
fasirike b'a ka fɔ la a ko o kɔrɔmansuru tɛ dɔwɛrɛ ko n'i ye i k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na maa dɔ bɛ yen a bɛ fɔ ma ko Adama Ben Jara dɔw yɛrɛ ko Ben de cerveau ale an ka CNT o baarakɛla ye wa n'i y'a lajɛ faraɲɔgɔnjɛkulu bɛ n'a bɛ fɔ ma ko Yɛrɛwolo debout sur les remparts o fana ɲɛmaa don ko n'i ye ale ka kɔrɔfɔw lajɛ nin waati laban na k'i bɛna ye k'a fɔ jɔnko Ala min ye transition a dɛmɛbaga cɛbaw ye k'a caman bɛ yen ko u ka kumakanw olu bɛ ka yɛlɛma mun bɛ ka kumakanw yɛlɛma yala mun de kɛn bɛ Kasirike b'a ka fɔ la a ko gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen a wulila fɛn min na o de ye maa 26 min tala ka fara CNT ale jama kundama kan ko o kɔni kɛra sababu ye maa caman ye dusumakasa sɔrɔ transition ale ka taabolo la ko yala o de bɛ ka kɛ sababu ye nin waati na transition a dɛmɛbagaw u ka wale dɔw kɛ min bɛ kɛ sababu ye ka transition ale kɔ bila ni ka tɛmɛ ni kumakanw ye min bɛ tɛmɛ an ka bɔlɔlɔ sanfɛlaw ni an ka kunnafoni di siraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na kunnafoniw bɛɛ lajɛlen tɛ taa transition ale kanu na saga na waati bɛɛ lajɛlen na lamɛnbaaw n'an bɔra ye hali bi an bɛ taa ni kunnafoni ye nin waati na an bɛ kibaruya wɛrɛ min da lamɛnba jɛkulu kulo kan o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na min ye anw ka kiri tigilamaw ye olu ka lafasali tɔnba n'a bɛ fɔ ma ko SAMU ani SELIMA SAMU syndicat autonome de la magistrature ale ni SELIMA syndicat libre de la magistrature ninnu ye kiri tigilamaw olu ka lafasali tɔn belebele mun kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ u ka nisɔngoyaw yira nin waati laban na a ma ɲa min kɔ min ye baara bila o kɔni o bolodara ka kɛɲɛ ni tarata tɛmɛnen ye min ye k'a dɔn k'a fɔ kiri tigilamaw olu ka lafasalitɔn in ye u ka wulikajɔ a ɲɛsin bɛ wale damadɔw de ma wale fɔlɔ Mali a marabajɛkulu u ye gafe min tigɛnɔ bila n'a bɛ fɔ ko avant projet de la constitution ni o ye anw ka sariya sunba ale kura min kan ka sigi sen kan waati latɛmɛ fanga tigilamaw olu ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na min ye kiri tigilamaw ye i k'a dɔn k'a fɔ dabolo dɔw kɛra gafe in kɔnɔna na min ma kɛ olu fɛlako ye donc u b'a fɛ yɛlɛma dɔw ka don o la o y'u ka laɲini dɔ ye fo ka taa se min ye u ka mutation olu kow bɛ kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya na o laɲiniw kɛra o de kɛra sababu ye min ye kiri tigilamaw u ka lafasali tɔn kuluba fila in ni o ye SAMU ani SELIMA ye u ye baara bila boloda ka kɛɲɛ ni k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na tarata tɛmɛlen ye n'an bɔra yen sa hali bi an bɛ taa ni kunnafoni ye nin waati na kunnafoni wɛrɛ min bɛ yen n'an b'a fɛ k'o da lamɛnbajɛkulu kulo kan o bɛ tali kɛ Mali ale sɛgɛsɛgɛlikɛla ni o ye vérificateur général ye vérificateur général kuma ni kuma ni ale y'a ka baara kɔni kɛ a ye kibaruya mun sɔrɔ ka laban k'o kɛ gafe ni o ye a ka rapport ye baara in bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ de a bɛ wuli ka taa baara in da jamanakuntigi ale ɲɛkɔrɔ o hukumu kɔnɔ kunnafoni y'a yira k'a fɔ min ye vérificateur général a k'a ye wuli ka jɔ kɛ ka taa bɔɲɔgɔn ye o kɔni kɛ anw ka jamanakuntigi ye ka laban min ye rapport belebele k'a ta k'a di jamanakuntigi ma kunnafoni y'a yira k'a fɔ min ye dossier 22 kɛrɛnkɛrɛnnenya na olu bɛɛ lajɛlen ye dossiers ye mun kɔni taara ka ɲɛsin procureur général ma pôle économique et financier tɔgɔ la o kɔfɛ min ye dossier 18 olu bɛɛ lajɛlen fana dossiers ye mun taara ka ɲɛsin section des comptes o maaw ma lamɛnbaaw fasirikɛbaw y'a yira k'a fɔ n'i y'a lajɛ nin waati na Mali min ye dunkojuguya ani yuruguyurugu wale a kɛlɛ kɔni a boloda sɛbɛkɔrɔ bolodalen don o faso Mali kɔnɔ wa siga tɛ min na n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka vérificateur général ye a kɛn bɛ ka gafe mun kɔni ta k'a di jamana kuntigi colonel Asumu Goyita a y'a yira k'a fɔ nin gafe mun kɔni dira jɔnko Ala ko bɛɛ lajɛlen na kɛ cogo min na baara ninnu u bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ka sababu kɛ ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ baara wɛrɛ min bɛ yen o ye i n'a fɔ kiri tigilamaw ka gafe nin bɛɛ lajɛlen bila olu ka bolo kan walasa u ka wulikajɔw olu boloda ka se ka wale dɔw kɔni sariya a y'a laɲini cogo min na ka se ka a tigilamaw u nɔ bɔ o hukumu kɔnɔna na lamɛnbaaw hali bi a bɛ Raficom ale ni Duba TV télé sanfɛla de la an b'aw fo k'aw barikada hali bi a ka lamɛnniw la an k'an sɔalen to ni téléso Mali fila na saga na waati bɛɛ lajɛlen kunnafoni ɲuman k'a dalasalo k'a di aw ma ladiriyala min ni parti pris tɛ kelen ye an ka taabolo a ɲɛsin bɛ o de ma
walasa ni waati na ale bi an bɛ taa ni kunnafoni ye an bɛ kibaruya wɛrɛ min da lamɛnba jɛkulu kulo kan o bɛ bɔ gafe min kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko nouvelle horizon ɲɛdankura fasilikɛba a ko an ka taa min ye an ka baɲumankɛ tɔn dɔ kunkanko kibaruya la. Baɲumankɛ tɔn in n'i y'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na sécurité alimentaire walasa Mali denw ka se ka balo sɔrɔ ka laban k'an kisi kɔngɔ ani balokojuguya o ma min ye k'a dɔn k'a fɔ dɛmɛ belebele a taara ka ɲɛsin Mali a marabaa jɛkulu ma. Dɛmɛ in a bɛ t'i jɔ sefawari miliyari 12 la. Sefawari miliyari 12 in lamɛnbaaw fasilikɛba ka fɔ la a ko jamana ale marabaa jɛkulu k'u ye musaka in a ŋaniya i k'a dɔn k'a fɔ Mali a yɛrɛmarakafo 3 de ye min ye Segu mara Sikaso mara ale ni Buguni mara ko wa ko n'i y'a lajɛ dɛmɛ in ko a na maa mun kɔni lasɔrɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ maa 150 ko a na olu kɔni lasɔrɔ wa min ye k'a dɔn k'a fɔ olu kɛrɛfɛ maa mun bɛ se ka tɔnɔ wɛrɛ sɔrɔ dɛmɛ in fana na ko bɛ t'i jɔ maa 1,000,000 bɔɲɔgɔnko la. Lamɛnbaaw fasilikɛba ka fɔ la a ko projet ba in k'a yɛrɛ to a ye de min ye l'organisation projet ba in a dɛmɛ a bɔra i k'a dɔn k'a fɔ Mali a dɛmɛbaa jɛkulu mun yɔrɔ o fɔlɔ ye l'organisation des nations unies pour l'alimentation et l'agriculture FAO ale ni programme alimentaire mondial PAM fo ka taa se fonds des nations unies pour l'enfance UNICEF ninnu ye k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya dɛmɛbaa jɛkulu de ye mun kɔni ye projet ba in a sigi sen kan ka kɛ ni ntɛnɛndon ye Bamako wa min ye k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ a kɔni t'an bɛ ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ Mali a yɛrɛmarakafo 3 de ma Segu Sikaso ale ni k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na min ye Buguni ye o kama sa fasilikɛba a yira k'a fɔ dɛmɛ in a kundama yɛrɛ bɛ t'i jɔ sefawari miliyari 12 ani miliyɔn 800 la wa a musaka bɛɛ lajɛlen bɔra jamana min ka waganɛ kɔnɔna na o de ye Suède jamana ye k'a sababu kɛ min ye dolari wari ale miliyɔn 23 Suède ale y'o ta k'o di i k'a dɔn k'a fɔ nin dɛmɛbaa jɛkulu ma walasa u ka dɛmɛ a ka se Mali ma saga na waati bɛɛ lajɛlen na. Lamɛnbaaw nin bɛ dansigi an ka bido donkibaru labɛnni na an bɛ foli ni tanuli ta k'a di aw bɛɛ lajɛlen ma aw ka filɛli ni aw ka lamɛnni la ka kɛɲɛ ni aw sigiyɔrɔw ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a tun bɛ Duba TV ale ni Raficom ka taa se u jɛɲɔgɔn chaîne tɔw bɛɛ lajɛlen sanfɛla de la nin waati na an b'aw fo k'aw barika da a ka kulomajɔ la aw ni ce. Bamananga inga gele bamananga Segu bamananga inga gele mbeto shidon